Foli ni waleɲumandɔ bɛ lase aw ma ko aw bisimila dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan Seri Fila TV jabarani kan min bɛ kɛ sababu ye dɔgɔkun kunnafoni na kumabaw k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu lase aw ma. Ka daminɛ ni minisiri ɲɛmaa Sumailu Bube Mayiga ka taama ye a bɛ ka min kɛ ka ɲɛsin fanga bondaw ni jamana ma ɲɛmɔgɔw ma kadara kelen de kɔnɔ. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Haut Conseil islamique ɲɛma danga a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ye a bisimila. Taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka hakili falen kɛ ni diinɛ ɲɛmaw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bɔ an ka jamana a bɛɛ ani a basigi o sabatili la. Aya ni fɔɲɔgɔnkaw ko u bɛ dɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ɲɛmaw de bɛ surunna ni denw kɛ Sumailu Bube Mayiga taa kun y'o ye ka bilasiralikanw sɔrɔ ka bɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara yɔrɔ ni ka laban ka dugawu kɛ a ye. Minisiri ɲɛmaa ka nin bɔɲɛ in a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o ye kabini a bilara Mali minisiri ɲɛmaaya la diinɛ ɲɛmaw ani u ka se ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye Mali kunkankow la Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara fɛ Mali minisiri ɲɛmaa gɛlɛyaw minnu bɛ jamana kɔnɔ fɛɛrɛw minnu bɛ se ka sɔrɔ u la ka gɛlɛya wuli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ siyaw dɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana fa dɔw fɛ diinɛ ɲɛmaw bɛ se ka bilasiralikanw kɛ a ye baara ka nɔgɔya a bolo cogo min laɲini y'o ye. Nana bɔ groupement mɔgɔw ye n tun taara bɔ conseil islamique la n tun taara bɔ église mɔgɔw ye n tun taara bɔ protestant ye parce que ni bɛ fanga la tuma min ka kan i ni dɔnnikɛlaw a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka kan o k'an dɛmɛ ni dugawu ye ni dɛmɛ caman ye an bɛ kɛlɛ min na bi min ye minnu b'a fɛ ka na ni diinɛ ko kelen ye an ka jamana kɔnɔ ka na ni siya ko kelen ye an ka jamana kɔnɔ i b'a kɛ an n'olu bɛɛ kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko kɛlɛ parce que an ka jamana sigilen don an bɛɛ bɛ diinɛ dɔ la mais mɔgɔ si ma bugɔ ka k'i don diinɛ la an wolola k'a sɔrɔ an bangebaaw b'a la o ma muru t'an kan ma o ma fɛn wɛrɛ t'an kan ma mɔgɔ si gosi k'a la donc o de la n ko minnu b'a fɛ ka na ni diinɛ ko kɛlɛ yan u b'a fɛ ka jamana yɛrɛ de ci parce que tant que ni jamana ma ci tant que ma se ka mɔgɔw ko dɔn ɲɔgɔn na o tɛ se ka sira sɔrɔ donc o de la an ye n b'u fɔ mais n b'a fɔ ye fana u ka to ni gouvernement ni état ka bolo di ɲɔgɔn ma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a n'a ma ɲɛma a Seyida Sherif Usman Madana Haidara y'u ka nisɔndiya jira minisiri ɲɛmaa la k'a jira k'a fɔ u seko u b'o kɛ jamana basigili la. Alhamdulillah premier ministre a nana bɔ an ye an ka kuma kunbabaw bɔra min kan comme ale nommé ka kɛ premier ministre ye a ye hakilila minnu sɔrɔ jamana in lafiyali la ni o dira ma o de ye jamanadenw bɛ se ka bɛn cogo min na. Dekun min fana bi jamana kan o bɛ se ka wuli cogo min na ani i n'a fɔ gɛlɛya min fana bi jamanadenw kan a bɛ se ka seko kɛ o gɛlɛya nɔgɔyali la cogo min na bon a nan'o de fɔ an ye ka dugawu ɲini an fɛ an k'a dɛmɛ o baara la bon ne hakili la o ye maliyɛn mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ kalama n'i ye fasoden ɲuman ye fɛn fɔlɔ min bi wajibiya an bɛɛ kan o de ye k'a ɲini jamanadenw ka bɛn parce que an ye min kalan bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ tɛ bon o la hali ni maa min bɛ fanga ɲini i ka fanga ɲini ka sigi jamana kunna jamana min bɛn b'a kɔnɔ ne hakili la o de bɛ se k'i lafiya mais fanga o fanga ni bɛn tɛ yen ne ma d'a la i bɛ lafiya o la an b'a ɲini vraiment u ye nin kuma ɲuman min fɔ ka ala deli u y'o min fɔ ala bɛ se k'o sabati Mali kɔnɔ ka bɛn don Mali kɔnɔ ka malidenw kɛ kelen ye n'o kɛra bɛɛ ka hɛrɛ bi sɔrɔ mais tant que bɛn tɛ yen hɛrɛ tɛ yen bon an tun ɲɛ bɛ jamana tɔw la u cira cogo min na an ɲɛ b'u ci cogo la dekun mun b'u kan an ɲɛ b'a la an ɲɛ bɛ musow denw n'u bolo kungo kɔnɔ u bɛ taa bon an ti fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala kana an ka jamana se o ma. Taama in kɔnɔ minisiri ɲɛmaa ka nisɔndiya bonyana ka sabu kɛ bilasiralikanw ni dugawudenw minnu kɛra silamadinɛ ɲɛmaaw fɛ o y'a jigi sigi. A kɔni ka nali a kɛra hɛrɛba ye parce que a nana n'an ye hakilina minnu yira ɲɔgɔn na a n'a yɛrɛ ye kuma minnu fɔ nisɔndiyaw bɔra a kɔnɔ tel que nisɔndiyaba min bɔra a kɔnɔ yɛrɛ a ko ale taara Mopti mara la ani ɲɔnɔn fanw fɛ bɛɛ b'a dɔn yɔrɔw bɛ cogo min na bi kelen don ka siyaw bila ɲɔgɔn na siya kɛlɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ fila ni bamanan i b'a sɔrɔ fulaw yɛrɛ dama bamananw yɛrɛ dama kadɔ ni
fila ka dɔ ni bamanan bon a taara a y'a sɔrɔ a caman bɛ yen u bɛ k'a dabɔ a kama de k'an bila ɲɔgɔn na pour que ka fɛrɛ an ma bon Mali dun alhamdulilayi siya ko kɛlɛ tɛ Mali kɔnɔ yan. Groupement de leaders ye tɔnw caman de faralen ɲɔgɔn kan. Leader religieux ka jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye jamana ka stabilité ni jamana ka basigi la fɛn min bɛ jamana in kɔnɔ bi n'an b'o wele ko terrorisme radicalisme k'a sɔrɔ o tɛ diinɛ dɔ ye an ka jamana ma deli fɛn min na n'an t'a dɔn nin fɛn kɔrɔ y'an fɛ yan mais diinɛ ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn y'a la cause jumɛn b'a la parce que injustice bɛ k'o la kuma dɔw la fɛn fana dɔ nanen don n'i ye fɛn fɛn ma ye nɔnɔ n'a dɔ tɛ a bɛ se ka bɔ a la cogo jumɛn ye diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ se ka sensibilisation kɛ u ka wajilikɛlaw la misiri kɔnɔnaw na batukɛlaw yɔrɔ yɔrɔ b'u ka mara kɔnɔ n'u ka kumakan bɛ se yen a ka ca ala fɛ n'u kumana a ka kumakan bɛ minɛ a bɛ se ka sababu ka autorités dɛmɛ premier ministre ye layidu ta k'a fɔ u bɛna leader religieux soutenir u ka o mission na. fɔ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ka sigi sen kan min bɛ se k'a to malidenw ka kelenya o bɛ se sabati ni ka sigiɲɔgɔnya diya an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. foroba yɔrɔ min bila bɛ Bamakɔ mɛriba ka bolo kan n'o bɛna kɛ sababu ye maa minnu ni olu ye degun sɔrɔ marché Rozi kasara la ka se ka olu bisimila o yɔrɔ baaraw n'u donna an ka Bamakɔ mɛriba fɛ ka bɛn ni ntɛnɛn marisi kalo tile 5 ye a kɛra hippodrome na minisiri kun bɛ a kɛnɛ kan minisiri min ɲɛsinnen don sigidaw yiriwali ma ani soko ni ayiwa ka taa se duguba kɔnɔ ko minisiri ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɛnɛ kan sigida 2nan commune 2 o maire ma ɲɛmɔgɔw olu fɛnɛ kun bɛ yen. Lajɛ in daminɛna ni Bamakɔ sigida 2nan maire ale ka folikanw ani ka bisimilakanw ka ɲɛsin nabaw bɛɛ lajɛlen ma. Ɲɔgɔnye in yɛrɛ bɛ boli kadara min kɔnɔ o de ye maa minnu ye kasara sɔrɔ tasuma jeni sababu la Bamakɔ suguba kɔnɔ u ka sigiyɔrɔ kow jɔli baaraw nun doni kɔnɔ ka sigiyɔrɔ di u ma commune 2 kɔnɔna na yanni wagati cɛ suguba ka jɔ. Mɔgɔ minnu ye kasara sɔrɔ tasuma jeni sababu la Bamakɔ suguba kɔnɔ kulu min sigilen don o kɔkɔrɔ doni na a ɲɛmaa kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko kulu in sigira marisi kalo san 2014 walasa ka dɛmɛ don kasarabagatɔ ninnu ma. A sɔrɔla ka bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ sigida 2nan maire ma ni o ye commune 2 maire ye a ka ni hakili ɲuman in tali la. An bɛ foli di baara in ɲɛmɔgɔ ma ɲɛmɔgɔ fɔlɔ n'o ye ministère ye ani maire de district n'o ye Adama Sangare ye an bɛ kɛnɛ min kan wula in na o ye balimaya ni badenya baara in an filɛ ka ɲɛmɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ an n'u bɛ baara jumɛn kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ o ye sugu jeninen 2014 ani bi cɛ le 20 mars 2014 ani bi cɛ ni commission ba in de sigilen don walasa ka sugu jɔli latigɛ ɲini ka musaka ɲini ka programme kɛ walasa sugu jenina mɔgɔ minnu tɔɲɔna kɔnɔ u bɛ se ka lafiya sɔrɔ. Maire de commune 2 an b'a fo wagati laban in na ale de ye hakili ɲuman ta ka s'u ma ka yira k'a fɔ an bɛ ka yɔrɔ min ɲini san 1 ani kalo 6 an bɛ ka yɔrɔw ɲini yɔrɔ ma sɔrɔ o la yɔrɔ dɔw b'ale bolo a y'a yɔrɔ ninnu kibaruya fɔ commission ba ɲɛna. Sugu in jɔli koɲɛ bɛ cakɛda min bolo ni o ye société Pakara ye ale fana ye weleda kɛ ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma bɛn kelenya ani ɲɔgɔn faamu siraw kan cogo min na nɔgɔya bɛ se ka don baara ninnu na. Bamakɔ sigida 2nan maire y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko suguba ni o ye marché Rozi ye a mɔgɔ kasaralenw ni dɛmɛ ka kan a bɛ lafaamuyali ɲini a ka commune denw bɛɛ lajɛlen fɛ. A bɛɛ lajɛlen bɔra kan mɛ sisan k'a fɔ ko gɛlɛya mun bɛ jamana kɔnɔ jamana gɛlɛya tɛ se ka ɲɔni ka bɔ ni jamana kɔnɔdenw ma fara ɲɔgɔn kan lahalaya min bɛ sugu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ suguba jenina a bɛ siɲɛ 4 bɔ n'o kɛra wajibi de don fo an ka sugu jɔ ni ala nana n'a ka na ye k'a fɔ k'an ye mɔgɔw sɔrɔ minnu ko k'u bɛna jamana dɛmɛ ka sugu in jɔ ka se fo miliyari 37 ɲɔgɔnna ma n'a hakili an man ka to olu ka taa kan dan bɛɛ lajɛlen ka sabali u ka bɛɛ k'i hakili kɛ kelen ye an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana in jɔ place dili provisoire de don n'a banna u bɛ wuli n'u wulila u bɛ taa suguba la o b'a sɔrɔ suguba banna
bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya kɔnɔna la. Ministre min ka caw ɲɛsinen no ɲɛtagaw koɲɛ sabatili ma ni o ye ministre du développement local ye. Ale fana ye tɔmi sigi a kan k'a fɔ ko kasara ti maa si ka laɲini ye. Ko n'a ma ɲa ko kasara kɛra a laɲininen don ko jamana ɲɛmɔgɔw ka jigiya minɛnw ta. A ko o siratigɛ la fɛn min bɛ hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ k'o fɔ ko o kan ka ta ka ɲɛsin ni mɔgɔ kasaralen ninnu bɛɛ ma. Parce que kasara ye minnu sɔrɔ o ka fɛn ɲinilen tɛ. Jamana ɲɛmɔgɔw bɛ i b'a fɔ denfa ɲuman. Kasara ye mɔgɔw sɔrɔ a ye engagement ta ko a bɛ suguba labɛn. Suguba tɛ se ka labɛn ka mɔgɔ ba naani to a kɔnɔ fo ka sigiyɔrɔ wɛrɛ d'u ma. Mɔgɔ i b'i balo i ka baara de la. N'a fɔla i ka san 3 sigi i tɛ baara kɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ. A fɔla an ka solidarité de k'an ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛɲɔgɔnya an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que bɛɛ ka se ka baara kɛ k'i dahirimɛ sɔrɔ min bɛ se k'a permis au moins suguba mana dilan ka ban tuma min ninnu bɛ se ka segin u sigiyɔrɔ la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin yɔrɔ in min ni a bɛna labɛn ka di maa kasaralenw ma jagokɛlaw la a bɛ surunya fo maa ba naani bɔɲɔgɔnko la. Sigida sabanan mairie ani Bamakɔ mairie ba jɛra ka babu dɔ kɛ baara nasiraw don min bɛ se ka to yɔrɔ filanan min bolodalen don ka ɲɛsin marché Rosi maw olu bisimila yɔrɔ ma o baaraw n'u donna an ka jamana faaba la. Jamana a ma ɲɛmaa caman tun bɛ a kɛnɛ kan diinɛ ɲɛmaaw politiki ɲɛmaaw ladala ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni marché Rosi jiginni kɛra sababu ye ka kasara lase olu ma olu bisimila yɔrɔw de don. An ka jɛka ɲɛmada o fɛ. Bɛnkan min signela walasa ka sigiyɔrɔ di feerekɛlaw ma sani marché Rosi ani Allo Bamako labɛnni cɛ ni ɲɔgɔn dalajɛ in kun b'o hukumu de kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ commune 3 kɔnɔ yɔrɔ min bɛna di feerekɛlaw ma o de ye mairie kɛnɛbani ye. A bonya bi t'i jɔ mètre 500 ani 782. Aw bɛɛ bɔra a kalama suguba jɛnna fo siɲɛ 2. 22 septembre 2017 la a bɔra a kalama président taara sugu kan ka kuraya o kuraya kɔnɔna la a taara biriki fɔlɔw da ani bi cɛ an tun bɛ yɔrɔ ɲini commerçant bɛ se ka sigi yɔrɔ min pour que sugu yɔrɔ kɔrɔ in a ka libéré n'a libéré la baara ka se ka daminɛ donc bi alhamdulilayi an bɔra commune 2 la kunu an kun ɲɔgɔn fɛ an bɛ commune 3 la bi pour que société ni commune 2 mɔgɔw ani commerçant ani an bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka baara kɛ cogo min kiosque ninnu ka se ka sigi commerçant ka se ka yɛlɛma yan alhamdulilayi baaraw taabolo ka ɲi parce qu'en réalité a daminɛ ni sisan cɛ kiosque minnu modèle dilanna commerçant sɔnna ma donc u bɛna sigi de sisan pour que commerçant kana yɛlɛma kɔnɔ donc ni ala sɔnna ma a daminɛnen de filɛ nin a tɛ jɔ tuguni an b'o de ɲini ala fɛ. Nin y'an san 3 ye an nana k'an bɛna sugu kura jɔ sugu tɛ se ka jɔ tant que minnu bɛ sugu kɔnɔ sigiyɔrɔma ye d'u ma. Ala nana kɛ mairie ba ani commune 3 maire ani commune 2 maire u ye protocole signé yɔrɔ sɔrɔla bi alhamdulilayi an bɛ se ka mɔgɔw sigi yɔrɔ min anw société pas créée an y'an ka layidu de ta wa an b'a layidu timɛ layidu tali ye jumɛn ye mɔgɔw k'u lawuli ka n'u sigi yɔrɔ la u b'u dahirimɛ sɔrɔ yɔrɔ min ni Ala ka diya ye an b'a kɛ teliya kɔnɔ pour que mɔgɔ ka se ka wuli sugu in ka se ka jɔ teliya la. Marché Rosi n'ale jenna a ma mɛn o feerekɛlaw ye an ka jamana ɲɛmaaw fo k'u barikada. Ministre des collectivités territoriales ale y'a yira k'a fɔ ko sigiyɔrɔ dilen ni feerekɛla ninnu ma o b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ da ka hami ni nin suguko ninnu ye. Kɛnɛ in ye nisɔndiya kɛnɛ ye nka a bɔra tɔɔrɔ de kɔnɔ an b'an miir'o la dɔɔni n'o ye sugu jenina le 20 mars 2014 kana jeni le 11 décembre 2017 o la an b'a fɔ gouvernement ye mɔgɔ minnu labɛn k'u ka sugu in baara kɛ an bɛna foli se olu de ma an bɛ foli fɔlɔ ministriw bɛɛ ma ani baara in ɲɛmɔgɔya bɛ ministre min bolo n'o ye collectivité ministre ye o la an bɛna maire ba fo a ka 6 communes maires o la an bɛna commune 3 mairie fo kɛrɛnkɛrɛnya la ale de y'an bisimila bi madame le maire an b'i fo an bɛ segin k'i fo
sabula bi an bɛ kɛnɛ min kan a kɛnɛ basigilen don bamananw ko ye ko ye fɔ ko ban o la anw ni an ka maire ba ani an ka ministres an b'i kɔ nin kɛnɛ in kan yan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ commerçant ba 4 ni 500 olu de tilala commune 2 sigiyɔrɔ ani commune 3 sigiyɔrɔ cɛ wa a hakilina bɔra mairie du district ale ni société Pakray ka tigɛ di ɲɔgɔn ma na u kɔkɔrɔma donna an ka jamana ɲɛmaaw fɛ. Tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ la jamana ɲɛmaaya dagayɔrɔ la Kuluba ka bɛn ni marisi kalo tile 6 tarata tɛmɛnen ye Émirats Arabes Unis ka dɛmɛnikɛ jɛkulu Croissant Rouge ani dɛmɛnikɛ jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ONG Agir ani o ɲɛmaaya bɛ jamana ɲɛmaa Furumuso Keyita Aminata Mayiga bolo. An b'a ladɔnniya k'a fɔ baara in dabɔkun de ye ka se ka dɛmɛ don ONG Agir ma min bɛ se ka to laɲiniw minnu bɛ jamana ɲɛmaa Furumuso Keyita Aminata Mayiga la a n'a ka dɛmɛnikɛ jɛkulu olu bɛ se ka sabati o don kelen fɛnɛ na maakɔrɔw tɔgɔlaso la Amdalaye ACI 2000 la min ye jɛkulu filaw ye dɛmɛnikɛ jɛkulu filaw u ye dɛmɛ don ka ɲɛsin mɔɔw ma minnu ni dalimasa ma nɔgɔya kɛ olu ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigida 6nan mɔɔw minnu ni Ala ma nɔgɔya kɛ olu ye. Ni tɛgɛnɔbila kɛ kun ye ka baarakɛɲɔgɔnya sabati ONG Agir ni o ye jamanatigi Furumuso ka cakɛda ye ani Émirats Arabes Unis jamana cakɛda min bɛ n'a bɛ fɔ a ma Croissant Rouge o baarakɛɲɔgɔnya min bɛ ni cakɛda fila ni ɲɔgɔn cɛ o kuntilenna dɔ ye ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jamana kɔrɔnyanfɛ région ma o dɛmɛw bɛ tali kɛ kɛnɛyako kalan ji sanuma sɔrɔli ani ɲɔgɔn dɛmɛ wale caman. Dunan minnu nalen bi ni Croissant Rouge mɔgɔw don Émirats Arabes an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an y'a daminɛ an bɛ kan ka taa la hali bi fɔlɔ kɛra n'i y'a ye filanan nana n'i y'a ye an bɛ taa se que fɔlɔ kɛcogo diyar'u ye n'a kun ma diya u ye u tɛna donc aw yɛrɛ bɛɛ y'a ye télé la u ye fɛn minnu sama ka na ko k'a di maliyɛnw ma tubarikala a ka ca a ka bon a bɛna d'u ma fana inchallah. Ni baarakɛɲɔgɔnya kadara kɔnɔ ONG Agir a n'a dɛmɛɲa Croissant Rouge o ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Bamako sigida 6 dɛsɛbagatɔ dɔw ma o dɛmɛ tun ye musow ka sanuyaminɛ carton 100 ani denmisɛnninw ka balo o fana carton 100 jamanakuntigi Furumuso ale mun ye ONG Agir cakɛda maa ɲɛma ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin jamana minisiriso min ka ca bɛnlen don ɲɔgɔn dɛmɛ walew ma wa o kadara kelen kɔnɔ a ye foli ani tanuli kɛ ka ɲɛsin a dɛmɛɲɔgɔn cakɛda Croissant Rouge ma ka d'a ka hinɛ ni dɛmɛ waleyaw ma ka ɲɛsin jamana dɛsɛbagatɔw ma. ONG ye mun ye fondation ye mun ye i b'a kɛ cogo cogo fini mɔgɔ wɛrɛw k'a kɛ aw b'o la presse mɔgɔw mais gouvernement fana mɔgɔw b'o la anw b'an sinsin yɔrɔ ye yɔrɔ mun ye o ye ministère de la solidarité et l'action humanitaire n'o tɛ ko dɔ bɛ an t'a dɔn k'a fɔ minnu ye démunis ye fo minnu ye orphelins ye fo an n'olu de ka baara kɛ n'olu m'an dɛmɛ dɔrɔn an tɛ se ka taa yɔrɔ jan parce que an kelen tɛ se k'a fɔ k'an bɛ taa jamana kɔnɔ k'a fɔ nin de ye nin ye nin de ye nin ye parce que fɛn dɔ de fana b'u bolo ka se k'a dɔn nin ye falatɔ ye ou bien nin ka kan ni nin ye donc olu fana fo k'u waleɲuman dɔn n y'a fɔ fana tubabukan na n ko laban dɔ u ye fɛn dɔ kɛ k'a bara la an y'o dɔn kunun de k'a fɔ bi wulada in na maison des aînés na u nana ni dɔwɛrɛ ye fana ko k'a di dɛsɛbaatɔw ma an kuma an bɛn'o kɛ fana wulada in na hali bi k'u fo k'u waleɲuman dɔn ni Ala sɔnn'a ma u y'a fɔ cogo min na u b'a fɛ ka kɛ cogo min na an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka t'o sira fɛ. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ONG Agir ani Croissant Rouge cakɛda ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na balo tɔni 100 mun musaka bɛ bɛn sefa wari $75,000 ma o na kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana mun bɛ dɛsɛbagatɔw ma don nataw la wa ONG Agir ale ka laɲini dɔ ye ka jɔ ni jamana yatimɛden ba 10 ka musakako ye fo ka taa fɔ o si sera san 18 ma wa o kadara kɔnɔna na fɛn min ye yatimɛden ba 1 olu tɔgɔ sɛbɛla an bɛ don min na i ko bi. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka convention nationale la fɔlɔ o bolodara marisi kalo tile 3 sibiri don baara in a dabɔkun ye fɛn min ye o ye kɔngɛrɛ min ni o bɛ na don nataw la ani san 2018 baara bolodalenw da ka don olu la ka olu walawala ɲɔgɔn ye. Convention nationale de sigi ye min bɛ boloda ka kɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ kalo 3 o kalo 3 silamɛya dɛmɛtɔn Ansar ɲɛmayaso ka bureau national min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ni olu ka sigi tɛmɛna ɲinan san 2000 ani san 18 convention nationale fɔlɔ in lajɛrɛba senfɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansar tɔndenw ye jateminɛ kɛ ka ɲɛsin baara bolodalen kura cunenw ma minnu ni olu ma don san programme baaraw kɔnɔ walasa ka se ka o baara bolodalen kura ninnu jalatigɛ. Sigi in senfɛ da sera silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru kunkanko kow de ma ani san 2000 ani san 18 baara bolodalenw
alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan o ye an ka convention nationale de ye n'o ye Mali Ansardine u bɛ sigiba minnu kɛ o sigibaw la kalo saba sigi an b'o min kɛ o de a fɔ ma convention bon ale bɛ kɛ kalo saba donc an b'o de kɛnɛ kan ne ta an y'o fɔ cogo min na conférence nationale ale san kɔnɔ siɲɛ kelen wala congrès ye san duuru ye donc sigiw la belebeleba o ye congrès ye ka conférence da o kan o ni convention ye donc décision caman bɛ ta nin kɔnɔ yanni kalo saba wɛrɛ cɛ. daminɛ kabini sɔgɔma fo ka taa se wulada in na ma an kun n'o baaraw de bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni minnu bɛ Ansaru kɔnɔ k'a daminɛ duguma fo sanfɛ ani k'a daminɛ sanfɛ fana ka jigin duguma kunnafoni minnu bɔra sanfɛ ni dugumamɔgɔw kan k'o sɔrɔ section 40 ni kɔ de tun bɛ an bolo yan Mali région bɛɛ tun bɛ yan bi ka fara Mali cercle ba bɛɛ kan section bɛ dugu o dugu la a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka bi baaraw nana boli sigikafɔ kan tɔn in bɛ taa ɲɛ cogo min baara minnu bolodalen don an fɛ baara minnu sera ka kɛ ani minnu ma se ka kɛ ani musaka minnu laɲininen don hakɛ joli sera ka sɔrɔ hakɛ joli ma se ka sɔrɔ an ye bi bɛɛ kɛ o baara de la o de y'an ka conférence ye an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan section 40 ni kɔ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka mɔgɔ saba de tun bɛ kɛnɛ kan yan bi. ɲinan san convention nationale sigiko fɔlɔ section 42 de yera kɛnɛ kan o nabaga minnu bɔra marabolow ani cerclew kɔnɔ ka na lajɛrɛ in bisimila u y'u ka nisɔndiya ani u ka sewa yira kosɛbɛ barisabu ka daa ka kuma ɲɔgɔnya fɛn fɛn bolila kɛnɛ in kan nafa yera o kɔrɔfɔw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen de la. kumala surunyana an kɔrɔ wasara an wasara baara taabolo kɔnɔ kosɛbɛ ale ni adamaden kɛra ka salifa kosɛbɛ ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa kɛra wasa kɛra kunkɔrɔta ye kibaruyaw nana fɔ an ni fara silamɛya kanu ni adamadenya kanu ni baara taabolo ɲuman n'a faamu an ni far'o la an hakili sigira o la fana donc vraiment nimisi wasa kɔni dan ye nin ye quoi. bi sigi fana kɛra bonya ani wasa ani karamaw kɔnɔ ani biro min ka baara dafa ye nin ye biro kura fana n'o y'an ka congrès labɛn cogoyaw o kunnafoniw fana o labɛnw kɛra a kɔnɔ an bɛ dugawu dɔ kɛ san 5 min kɛra ka baara kɛ yarabi ala ka kɛ an ye baraji ye tɔn in an bɛ dugawu kɛ vraiment ɲɛtaw sɔrɔla dɔ farala comitew kan dɔ farala section kan dɔ farala tɔnden jama kan ma hali bi ɲɛta bɛ ala de bolo k'a deli ala fɛ yarabi ɲɛta ala k'a di tɔn in ma. silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka ni convention nationale in sigili kɛnɛ kan silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale kun bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ Haidara ye timinandiya ani jija ɲini Ansaru bɛɛ lajɛlen fɛ sanni ka sɔrɔ ka kɛnɛ kuncɛ ni duwawu don ye. Mali musolakaw ka fara diɲɛselekɛnɛ ni musolakaw ka olu ye musolakaw tɔgɔladon gɛrɛngɛrɛn ni diɲɛselekɛnɛ ni binaku ka ɲɛnamaya ka bɛn ni marisi kalo tile 8 alamisa tɛmɛnen jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la Kuluba jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kɛra ko in denfa ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka lasigidenw Mali dɛmɛbaw olu bɛɛ lajɛlen kɛnkunbɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan ka taa se musolaka jɛkuluw ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɛnɛ kan. Ayiwa hakili la muso yɛrɛ ma a sigi hakili la hakili jakabɔ de kɛra fiɲɛ de yɛrɛ baara kɛcogo la parce que an yɛrɛ ka labɛn sɛbɛn min b'an bolo ko accord waati o waati n'a nana timɛ u b'a fɔ an ɲɛna ko fɛn dɔ y'a cɛ fɛn min y'a jɛ fana u b'a fɔ ko muso tɛ ye parce que kabini ala ye diɲɛ da hadamadenw ye muso ni cɛw de ni nana jamana na i tɛ muso ye c'est que hadamadenw bɛɛ ma na surtout que lafiya bɛ cɛ kan n'a lafiyabaliya nana a tɛ fɔ cɛ a tɛ fɔ muso a bɛ fɔ mɔgɔw de sara mɔgɔw ye dun cɛ ni muso b'a la muso dun n'a cɛ sara degun don n'a den sara degun don n'a yɛrɛ sara du taɲana donc hakili la o kuma ninnu tɛ se ka fɔ jamana kan n'a muso da t'a la donc fiɲɛ min bɛ o baara la hakili la G5 Sahel u y'a daminɛ kabini u b'a fɛ k'a jɔ tuma min k'a fɔ ko u k'u janto balakaw la u kana kɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ye a ko la parce que u ka kumaw ani u ka ladilikanw ani u bɛ min dɔn parce que musow de bɛ du kɔnɔ musow de bɛ ta ji ta musow de bɛ yɔrɔ bɛɛ musow de bɛ kɔlɔsili kɛ kabini ala y'a da a b'a kɛ ka da a ka musoya parce que den ani du lakɔlɔsili y'a ka baara kɔrɔ ye donc hakili la mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ jamana lakanda n'a musow da t'a la donc G5 Sahel u ye o hakili jakabɔ kɛ kabini hakili la Jamena taara u ye ɲɔgɔn lajɛli kɛ société civile taara gouvernement taara u y'o labɛn min kɛ hakili la plateforme ko k'u k'a kɛ jɛkulu mais a jɛkulu mun de b'a ni jɛkulu tɔw cɛ
parce que fɔlɔfɔlɔ n'u ye jɛkulu kɛ dɔrɔn u b'a kɛ ten jɛkulu min bɛ musow kan ten a da tɛ se ka don kuma sɛbɛn la sisan musow ye kɛlɛ de kɛ pour que u ka sɛbɛn na a ka kɛ sariya kɔnɔ ko na kuma o kuma bɛ kɛ sigi min bɛ kɛ musow bɛ don u b'u ta fɔ pour que parce que olu de bɛ duguma mali musow sisan an bɛ 24 de la tuma bɛɛ an bɛ kuma an ka bɛn parce que bɛnbaliya ye bɛɛ b'a dɔn a bɛ mun kɛ sisan an man k'a fɔ an da la yɛrɛ an y'a ye de bɛnbaliya bɛ se ka mun se jamana na a kɛra muso a kɛra cɛ i tɛ se ka fɛn kɛ i ka du kɔnɔ n'a bɛnbaliya bɛ yen i tɛ se ka fɛn kɛ i ka sigida la n'a bɛnbaliya bɛ yen i tɛ se ka fɛn kɛ i ka jamana la n'a bɛnbaliya bɛ yen a ɲuman ye min ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma fɛn kelen min y'an ta ye o ye jamana ye mali ye an ka mali an ka a lakanda an ka lasabati maintenant n'a min ye min ye i bɛ se ka don i ka du la i b'i yanga mais lafiyabaliya mana na carte d'identité t'a bolo ka yaala torche t'a bolo ka yaala n'a ye hadamaden sɔrɔ a t'a fɔ k'i bɛ bɔ nin na a t'a fɔ ko e ye siya jumɛn bɛɛ de degunnen don donc maintenant pour que degun ka se ka bɔ bɛɛ kan an bɛɛ ka se k'an ka faso ɲuman jabɔ hakilila bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn sabati pour que lafiya yɛrɛ ka se ka na président yɛrɛ y'a fɔ k'a ye fɛn caman dɔn bi parce que kuma min bɛ fɔ a tɛ fɔ ten sariyaw de taara kɔlɔsiw de nana ye ko n'amuso d'a ma dɔw la ou bien n'amuso jɔyɔrɔ ma fa o yɔrɔ la fɛn dɔ tɛ ɲɛ donc jamana dun tɛ cɛ kelen ta ye jamana ye cɛ ni musow de ta ye donc an bɛ ɲɔgɔn bolo donc nimisi wasa kɛra la parce que e yɛrɛ y'a mɛn la presse aw nana aw y'a mɛn musow ye min fɔ kumaden minnu fɔra sɔgɔmada in na o ye kumadɔn jɛlen ye duguma musow olu ka laɲiniw don parce que bɛn a tɛ se ka kɛ u kɔ donc an nana ka na o kan de fɔ ko plaidoyer tɛ fɛn wɛrɛ kuma dɔw de b'an bolo kuma dɔw de b'an kɔnɔ an b'a fɛ k'a fɔ faamaw ye jɔyɔrɔ fali la il faut que u k'u hakili to musow la duguma musow ni sanfɛ musow. O de bɛ dan sigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma yan ka bɛn ni kuma in ye ka waleɲumandɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ dɔgɔkun kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usumani Zogo de don yan'aw cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.